senantolantan bunagun kan diɲɛ ɲɔgɔndanba Qatar jamana kan jamana minnu bɛ ka u niyɔrɔ ta a la u bɛ ka bin kelen kelen ka da kan o waati de sera 8e de finaliw don kunu araba novembre kalo tile 30 san 2022 farafina cɛbɔ Tunisie bina a tɛna se ka niyɔrɔ ta Qatar 2022 8e de finale kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ a ye se sɔrɔ Faransi ɲɛkɔrɔ cilu kelen kanankolo Tunisie kanu na o sebaya tɛna se ka to ni Tunisie ka 8e de finale kɛnɛ sɔrɔ a ka kulu la n'o ye groupe D ye ɲɔgɔndan tɔ kelen Australie ye se sɔrɔ Danemark kan ni Australie de tun bina Danemark ɲɛkɔrɔ Tunisie ka se sɔrɔ tan Faransi ɲɛkɔrɔ a tun bɛ se ka ye 8e de finale la Tunisie bin yɔrɔ janyana ka da kan a ka ɲɔgɔndan bɔko fɔlɔ la a ye filani bin de kɛ Danemark ɲɛkɔrɔ kanankolo fan fila bɛ fɛ ɲɔgɔndan filanan na Tunisie bina kanankolo celu kelen Australie ɲɛkɔrɔ ka kuma farafina cɛbɔ fila ka ɲɔgɔndan kan minnu bɛ tan sini juma décembre kalo tile 2 san 2022 Ghana ni Cameroun ko don Ghana ni Uruguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ 15 n'o ye Mali heure ye Cameroun Brésil bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ 19 n'o ye Mali heure ye hali n'a y'a sɔrɔ a ma nɔgɔ jamana ninnu fila bolo Ghana ka den ani Cameroun ka den olu mɔgɔ fila sigilen bɛ Wagadugu Burkina Faso o jigi b'a kan ko Ghana ni Cameroun bɛna se ka u niyɔrɔ ta Qatar 2022 8e de finale ɲɔgɔndanw na an ka Kader Traoré lamɛn VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso. Ghana ka kunkɔrɔta Corée du Sud ɲɛfɛ ani Cameroun ka filani bɛ ni Serbie ye kɛra nisɔndiya ye nin jamana fila ninnu fɛ nin jamana kɔfɛlen ninnu fɛnɛ ka maa minnu sigilen don Burkina Faso olu fɛnɛ y'o ka nisɔndiya yira an na Ben Fodio muso ye Ghana ye ale sigilen don Burkina Faso a ko Black Stars bɛna se ka tɛmɛ Uruguay ɲɛfɛ. Ghana contre Uruguay an n'olu yi finale jouera ka ye an ye penalty sɔrɔ Asamoah Gyan y'a tere k'a kɛ poto la nin n'a an y'o kunbɛn pour la nin bala nin b'a kɛ kɔlɔsili jeu ye Ghana bɛna o yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye ne kɔni b'a lɔ ko ale match ne Ghana bɛna gagner. Cameroun fɛ Coupe du Monde tɔ tɛna nɔgɔya filani bɛn tɛmɛni kɔ ni Serbie ye jaraminɛjaraw kan ka se ka sebaya sɔrɔ Brésil kan ka sɔrɔ ka se 8e de finale la Marius Tencho ye Camerounais ye min sigilen don Burkina Faso. Le Cameroun a une chance à la mesure où kunadiya baa bɛ Cameroun fɛ sabula olu lan n'o erara k'o bɛ se ka tɛmɛ Brésil ɲɛfɛ ka se 8e de finale la an ye nin ɲɔgɔn lɔ n'an ka jaraminɛjaraw ye minnu tun bɛ san 1990 tɛmɛni minnu cɛma Mbo Emile, Fede, Pagal, Siri Makanaki. Ni senatlontana minnu tun la n'o erara ni o lanaya kelen de fɛnɛ bɛ ɲina ka Camerounais na an larara k'o bɛ se ka tɛmɛ sabula ko foyi tɛ se ka bali Cameroun ra. Possible n'est pas Camerounais. Ɲani ni lɔgɔko nin ka ban an bɛna lɔ ni Ghana walima Cameroun sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka se 8e de finale la nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sénégalikaw fɛ ka kuncɛ Sénégal kelen ka se sɔrɔ ka taa Coupe du Monde 2022 8e de finale la Sénégal fanga tigilamaw ani fanga sinamatɔnw bɛ wililen don k'u ka sɛdantolantanaw senkɔrɔmadon Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Sénégali ka sebaya ka taa 8e de finale la fanga nasina bɛ nisɔndira ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma Mustafa Diop jateminɛkɛla don ko koɲuman don o kama a ko halisa fanga nasina ka dusu don Sénégali waraw kɔnɔ diɲɛ tɔlantanba in na jamanakuntigi Macky Sall bɔra ka nisɔndiya jira ni Sénégalidenw dɔ ye ne t'a dɔn n'a kɛra a yɛrɛ ma de walima n'a labɛnna de ne t'a dɔn kosɛbɛ sisan fanga sina fan fana fɛ an ɲɛ dɔw ye n'olu yɛrɛ jira Facebook ani bɔlɔlɔ wɛrɛw kan walasa k'u ka nisɔndiya jira ne bolo o ye koɲuman de ye politikitɔnw k'u ka nisɔndiya in kɛ ɲɔgɔn fɛ jango ka dusu dɔn tɔlantannaw kɔnɔ u ka taa ɲɛ. Bakari Demengo Mane kunnafonidila don ani jateminɛkɛla don politiki kan ko fanga nasina ka bɛn kan kelen na o ye laada de Sénégali tuma min ni koba kɛra ni jamanadenw bɛ ɲɛsina ma i n'a fɔ nin diɲɛ senatolantanba in. Fɔlɔ ni saya dɔ kɛra binkani bɔra ko kan kana ɲɛsi jamana ma farafina tɔlantan jɔnjɔn walima diɲɛ tɔlantanba jɔnjɔn n'a bɛ sen na an bɛ waati min nin ko ninnu bɛɛ bɛ politikitɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wala politikikɛla si tɛna farati ka taa sira wɛrɛ kan ni Sénégalikaw bɛ ɲɛsinen bɛ fɛn min na k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye wala an bɛ se ka faamu ko politikitɔnw ka kan ka bɛn sabati o fɛn in kan u ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn min bɛ bi o ye jamana ka tɔlantantɔn ye n'a ye sebaya min sɔrɔ sisan ani a bɛ taa 8e de finale min kɛnɛ kan wala o tɛ kabako ye politikitɔnw bɛɛ ka bɛn nin ko in kan. Tarata dɔ Sénégali waraw ka sebaya sɔrɔli kɔfɛ Équateur jamana kan a kɛra de komi sinaya banna politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Sénégali.
Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka fara Nama Jara kan Kader Traoré VOA lasigiden Ouagadougou Burkina Faso ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA lasigiden Bamako Mali la. A k'an bɛn sini juma Décembre kalo in tile 2 san 2022